Denmisɛnninw, a y'aw magɛrɛ, n bɛna ziiri duman dɔ lakali aw ye. O ka di aw ye wa? Awɔ, o ka di an ye. Nin ziiri in bɛ kumana surukuba ka lakalakatɔya kan ani zonzan ka keguya. Ziiri. Nin kɛra don dɔ la kungo kɔnɔna na, zonzan dɔ ani suruku. Zonzan in kun ka kegun, o kun ye keguya dan ye. Wa suruku in kun ka dumuniko kun ka bon, a tɛ se ka ɲɛfɔ yɛrɛ. A bɛ kuma jan bɔ, ninnu fila kun tɛ bɛn. O kun kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye, surukuba kun b'a fɔ: Fanga bɛ ne de la ka tɛmɛ kungo kɔnɔ danfɛn bɛɛ kan. Zonzan tun bɛ yɛlɛ surukuba ka fɔta la. A tun bɛ sɔrɔ k'i kanto surukuba ma: O ye tiɲɛ, fanga b'i la, nka ni keguya fɔra, ne de tɔgɔ bɛ fɔ yɔrɔ la dɛ. O sen fɛ, u kun kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye, suruku kun b'a fɔ ko fanga kun b'ale la, zonzan fɛnɛ kun b'a fɔ ko keguya kun b'ale la, ko n'o ye keguya dan ye. Don dɔ la wulada fɛ, ka surukuba to a ka kunfɛ yaalaw la, a taara bɔ jɛgɛsɛgi dɔ kan. Jɛgɛ ninnu kun ye kɛnɛ kɛnɛ. Surukuba ɲɛ dalen o kan, o diyara surukuba ye kosɛbɛ. Oh, oh, nin diyara n ye. Su in na kɔngɔtɔ tɛna si. N bɛ n kɔnɔba fa nin na, n bɛ n kɔnɔba fa nin na su in na. A ye jɛgɛsɛgi ta k'a bila kun sanfɛ, a y'a ka sira daminɛ k'a bɛ taga la a fɛ yen. Nka surukuba kun ɲinɛna fɛn kelen kɔ. Dumuni kun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, zonzan kun bɛ sɔrɔ o kɛrɛfɛlaw la. Sira kan, zonzan balila ka bɔ fan dɔ fɛ, nka hali a kun ka kuma, a ma kuma dɛ. A binna o yɔrɔnin bɛɛ la, a tɛgɛ dalen bɛ a kɔnɔ kan, a ɲɛ ɲɛma datugulen kun don. Surukuba, n bɛna sa, hali n ka sa, n to yen k'i ka jɛgɛ kasa sunsun siɲɛ kelen dɔrɔn, hali n ka diɲɛ bila. O yɔrɔnin bɛɛ la, surukuba ye yɛrɛ daminɛ. Zonzan ka sa, o kun ka di suruku ye kosɛbɛ. Oh, oh, kasa, jɛgɛ kasa sunsun, nka i bɛ diɲɛ bila k'a sɔrɔ i ma nin jɛgɛ in nɛnɛ dɛ. Zonzan gɛrɛla dɔɔni dɔɔni surukuba ka jɛgɛsɛgi la. A ye jɛgɛ in kasa sunsun siɲɛ kelen, siɲɛ fila, e sabanan na dɔrɔn, a y'i teliya ka jɛgɛ kelen kunu o yɔrɔnin bɛɛ la. Surukuba kulila. Zonzan ye su. Zonzan ma kuma. O yɔrɔnin bɛɛ la, surukuba y'i ka jɛgɛsɛgi ta ka sira daminɛ. Zonzan kɔni dalen tora yen, a bɛ k'i kɔnɔ minɛ dɔrɔn k'ale kɔnɔ b'a dimi. Surukuba gasisigibali in, o kun pereselen don kosɛbɛ ka taga a fɛ yen nɔ, walisa a ka se k'a ka jɛgɛ dun lafiya kɔnɔna na. Wagati kunkurunin kɔfɛ, sira kan, surukuba ɲɛ tɛ foyi la zonzan kɔ. Zonzan kun dalen bɛ, a nɛn kun bɔlen don, a ɲɛw kun datugulen don, wa a farisogo fan si kun tɛ ka lamaga. Surukuba ɲɛ siw kan, surukuba ye dɔn daminɛ. Zonzan sɔrɔ halisa, zonzan sɔrɔ koyi, zonzanniba sɔrɔ, zonzanniba sɔrɔ. Ee, ni zonzanniba sara, o kɔrɔ de surukuba gagnéna dɛ. O tuma na, nin ko in tɔ bɛna kɛ cogo di? N'aw bɛ fɛ k'a tɔ dɔn, an ka jɛ k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Surukuba tilalen a ka don na wagati min na, fiɲɛ kun bɛ ka tigɛ a la dɔɔni. A y'i to fiɲɛ sama na, a balilen tɛ fosi la. Jɛgɛsɛgi tɛ yen tuguni. A ye kini bolo lajɛ, k'i numan bolo lajɛ, foyi kun tɛ yen. Zonzan fɛnɛ kun tununa, jɛgɛsɛgi fɛnɛ tununa zonzan nɔfɛ. Surukuba y'i sigi kasi la yɔrɔ jan fɛ, a tulo bɛ zonzan mankan na. E surukuba, a b'i kɔnɔ ko fanga bɛ ko bɛɛ ɲɛnabɔ, nka i ɲinɛna fɛn kelen kɔ. Ni maa fɛn fɛn i ye dɔn kɛ k'a sɔrɔ kɔngɔ b'i la, i bɛ tila dɔn na k'a sɔrɔ fɛn t'i kɔnɔ. Surukuba y'a faamu o yɔrɔ in de la ko zonzanba kun ma sa. A ye nin bɛɛ kɛ walasa ka se k'ale ka jɛgɛsɛgi suɲɛ. A y'i sigi duguma kasi la, a tɛgɛ b'a da kɔrɔ. O kuma in na, zonzan kun sigilen b'a fɛ yen nɔ jɛgɛ dunni na. Fɛn ti k'a tɔɔrɔ, wa a ti ka fɛn tɔɔrɔ. E Ala, surukuba hinɛ bɛ ne la koyi. A jo b'a la, a m'a fɔ k'a laloma de yan. O tuma na, denmisɛnw, fa k'a dɔn k'a fɔ ko fanga tɛ ko bɛɛ ɲɛnabɔ. E maa min k'i ye baara kɛ n'i hakili ye, i bɛ tɛmɛ hali fangatigiw kan, siga t'o la yɛrɛ.